Balima anya kuma très urgent. Balima ne sigu tungara nyaji borabi. Alaka barka do capitaine Ibrahim Traoré la. Malien beka kuma au fait bi. Mardi 27 janvier 2026. Malien mou kera Burkina au ne anga janga la ɲɔgɔn fɛ. 70% de taux d'exécution. 70% de taux d'exécution. Plus d'un mois après le lancement, les travaux de l'autoroute Ouagabougou avancent à un rythme soutenu. Sur le terrain, les machines et autres engins lourds sont à l'œuvre pour les travaux de nettoyage. À ce jour, ce sont plus de 232 km de route sur les 332 prévus qui ont déjà été nettoyés. Le constat avec Césaire Carrefour et Isia Kanana. Dans le calme et le silence plat de Bapourou ce dimanche matin, le bruit de ces engins lourds avec le quotidien des habitants du village. Ce sont les engins de l'agence Faso-Merbo qui sont ici en pleine action sur l'axe d'Itabaporo. Depuis le lever du jour, l'ingénieur en génie civil Mokhtar Désiré Tankwano et toute son équipe sont à la manœuvre. Des travaux de nettoyage de l'emprise de l'autoroute Ouagabougou avant d'accueillir les travaux de terrassement. Les travaux consistent dans un premier temps à nettoyer, à dégager l'emprise à bord de la végétation et aussi des arbustes. Voilà. Donc, en préparation des travaux de terrassement. Donc les travaux se poursuivent jour de jour comme de nuit et avec différents intervenants. Notamment il y a l'équipe technique, l'équipe d'encadrement et aussi les conducteurs d'engins et l'équipe de maintenance. Et toutes les conditions sont réunies pour que les travaux avancent comme il se doit. Même ambiance. Sous cette nappe de poussière, un balai de bulldozer savamment orchestré. Ici sur le tronçon Yimli-Tita, dans une chorégraphie de travail, ces engins de terrassement s'attellent au déboisement et au débroussaillage de la voie, laissant entrevoir le lit de l'autoroute Ouagabougou. Depuis le lancement des travaux le 16 décembre 2025 par le chef de l'État, le capitaine Ibrahim Traoré, les travaux de l'autoroute Ouagadougou-Bobo-Dioulasso avancent à un rythme très soutenu. Plus de 230 km d'emprise déjà déblayés en 40 jours de travail. Hein? Nous sommes à plus de 70% de taux d'exécution. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Kilo keme flakabo wakata bobo, plus de 200 km. 200 bobo temelende, capitaine Ibrahim Traoré, a une barre lancée. Malion. Allah. Monnaie duna on a de. Kilo keme fla, kilométrique keme fla, o de kera. Ode bara begini ka bambi awni ala che ay mali tala je doro mumbe ka ke malabi aya ke ala kama ka bo jeli bugu la doro 9 km aya la je o desele ba godoro na kilomètre 107 kilomètre kononton doro la ta kilo tambo o desele me ka godoro da ula ay naje Mariam aya to ala made wallahi aya to ala made bien dimanche le 18 janvier 2026 pour le grossir de flèche Kabo arrêté la canable 3e pona. Achimi, il est ministre de la transport. Ah, il est ninika. Sren de la damena dununi balautala ko sren ko abed la ko banaka ba abina ke une voix haganye. Kuma souhaiter muma former ala kete. Donc dununi balatara an yɛrɛ bolo ni sira ba ye ni sira mi boli cogo min na Bamakɔ nimaro ye ni sira ɲɔgɔnna sira tɛ Bamakɔ. Donc o ka kan ka o baara ka kan ka teliya de quoi mais a y'a lajɛ a bɛɛ lajɛlen ni ye san dɛ aw an bɛ nin bɛɛ la u ka sunguru de bɛ vacances la c'est à dire que Côte d'Ivoire ni fɛnw na Modibo Koné ka sunguru comment on appelle la Evelyn Jacko o de filɛ Côte d'Ivoire a bɛ yala la Côte d'Ivoire plage daw ni fɛnw na ka n ka jamana nafolo ta k'a di sunguru baw ma k'a dɛsɛ ka jamana jɔ dɛ. Et puis, Assimi Gota Tanti, Aya Kumakana Meyaorola. La même société, nous envisageons la réalisation de 2 lignes de tramway à l'intérieur du district de Bamako. Et votre photo la première ligne qui va quitter de Mourvabou jusqu'à Kanadjigila. Ensuite, une deuxième ligne qui va quitter Salangoroba jusqu'à Kati.
Donc avec ces 2 premières lignes, je crois que la mobilité à l'intérieur de Bamako va être améliorée. On est à la tête. Kubna terembe boli farasi ni Amérique kubna na nyona si malla. Ay ni kuma fa nya san sabade amage o make. Kai kubna terrain da kai sara la Bamako ere quartier ru nyoko cho desele me ka goudron dai. Capitaine Ibrahim Traoré de Fleka Bobo Jula Sosra a fait coup de garateta 4 voix abebe na goudron be bola be kansa. Eh malion 4 voix katakana 4 voix kana siraba bele capitaine Ibe Fleko baradeke kaka dugujo capitaine be ka Burkina fan bejo ka taxer ta ka di Sénégalais uma ka fin beke mais en temps nous ayi anga ni kuma la mer halala on est demewu tigu olu ka foli b'an ya capitaine Ibrahim Traoré a ko sira bɛ dilan autoroute Bobo Wagadugu voilà kilomètre 300 ani kilomètre 30 aya la mede voilà 332 km voilà awo Burkina bo ma aw ka fond de souveraineté aw ka tantan na aw ka dɔrɔmɛ 2 n'a to machine na machine bola Ghana o nana Burkina ni ala sɔnna ma an bɛ fɛn kɛ yan fɛn mun ma deli ka kɛ farafinna kɔnɔ fɛn mun ma deli ka kɛ CEDEAO kɔnɔ an ye autoroute ta 4 voies taa ka segin sira ye 8 de i bɛ taa 4 i bɛ segin 4 a bɛ kɛ ni faso mɛn bɔ ka wari de a bɛ kɛ ni fond de souveraineté voilà ko tile 40 kɔnɔ kilomètre 200 ani kilomètre 30 ani 2 o siɲɛna ka jiriw tigɛ ka bɔ a la ka kabakuru ta ka bɔ a la ka dugukolo fɛsɛ dugukolo mun bɛna goudron bisimila aya la mede dugukolo mun bɛ yen nɔ ni goudron bɛ tila ka d'a kan merci o dugukolo o de siɲɛna jiriw tun b'a la kabakuru tun b'a la a tɔnɔmilenw de tun don voilà kilomètre 200 ni 30 ni 2 o siɲɛna tile 40 kɔnɔ tile 40 kɔnɔ tile 40 an b'o jate ka kɛ tile 80 de sabula su fara tile kan u bɛ baara kɛ 24 heures chrono voilà o baara kɛ su fɛ o baara kɛ tile bɛɛ donc su 40 ani tile 40 aya la mede o bɛ bɛn tile 80 de ma capitaine Ibrahim Traoré président don kuntigi don voilà mais anw dɔgɔnin don voilà anw dɔgɔnin mun don anw b'a dɛmɛ anw bɛ dugawu k'a ye layiru tali tɛ dɛ layiru waleyali de ko don merci ka layiru ta kana dɔw ma dɛ ka tila ka exécuter capitaine bɛ layiru ta ka exécuter di maa jumɛn bɛ nin fond de souveraineté tagayɔrɔ ye ko i tɛ nisɔndiya voilà maa jumɛn de bɛ nin fond de souveraineté baara la ko dusukun tɛ kami a banna anw ta taara ka don kuran na DG directeur ministre o y'o dun o ni ɲɔgɔn cɛ ko carburant anw ka kayi sira filɛ nin ye depuis IBK tile depuis 2018 fo bi anw ka kayi sira goudron bɛ yen dɛ autoroute bɛ kayi sira bɛ yen k'a siɲɛ dɔrɔn k'a dilan u dɛsɛra impossible voilà n'i da don o la k'i tɛ Asimi fɛ k'i tɛ Asimi fɛ anw ka fond de souveraineté an ye papier bɔ Bamako an ma taga yɔrɔ sɔrɔ an ka papier la papier kan ka taa yɔrɔ min na an m'o sɔrɔ fɔlɔ papier dalen bɛ ɲɔgɔn kan Bamako voilà n'i y'o fɔ k'i tɛ Asimi fɛ k'i tɛ Asimi fɛ anw ka jamana n'an bɛ taa ɲɔrɔ sira dɔ bɛ yen ala an ye kilomètre 35 boli Mali kɔnɔ heure 3 yɔrɔ sira kan a y'a lamɛn n'i y'o fɔ k'i tɛ Asimi fɛ k'i tɛ Asimi fɛ ni ko Asimi ka ministre ma a ye taa kayi sira dilan a ye taa Sandare sira dilan a ye taa Gawo sira dilan ni ko Asimi yɛrɛ ma a ka pression kɛ a ka baarakɛlaw kan u b'a fɔ k'i tɛ Asimi fɛ voilà y'a to yen aw minnu bɛ Asimi fɛ dɛ a ye tɛgɛrɛ fɔ voilà aw minnu bɛ Asimi fɛ dɛ a ye cadeau k'a ye merci comme aw k'an t'a fɛ anw b'an yɛrɛ minɛ voilà mais ni waati taara waati bɛ tiɲɛ bange ça c'est clair o tɛ Asimi fɛ olu ye Choguel ka mɔgɔw de mon frère on dit de travailler a banna on veut des résultats a banna anw ye maaw ka dɔrɔmɛ 1 fara ɲɔgɔn kan ko ka papier da Bamako anw ka papier dalen bɛ ɲɔgɔn kan Bamako ye an ka téléphone wari 20 tigɛ an ka téléphone ci wariw la hali sini u tɛ ka foyi kɛ depuis salon a bɛ yen depuis 2024 voilà dalen bɛ ɲɔgɔn kan Bamako ye a taga yɔrɔ ma dɔn fɔlɔ voilà n'aw de bɛ Asimi fɛ n'anw t'a fɛ a ye taa Burkina 332 km 232 km nettoyé en 40 jours
40 jours tile binani dɔrɔn cɛw fere sɔngɔ kelen na mɔnɛ bɛ dɔ ba faga a bɛɛ nana cɛw tiɲɛ capitaine Ibrahim Traoré merci voilà merci mon capitaine merci voilà kuma bɛ Mali ministre ma k'u ka baara kɛ vidasimi fɛ génie militaire civil de bɛ ka nin kɛ Burkina génie militaire bɛ Mali kɔnɔ voilà nous sommes à 6 ans de transition voilà an ye 2 ans kɛ ka sɔrɔ Burkina ma na wallahi e ka nin baara lajɛ an bɛ guerre la o ma Burkina tɛ guerre la an bɛ kɛlɛ la o ma Burkina tɛ kɛlɛ la ah ministre de la défense de bɛ kɛlɛ kɛ chef d'état major de bɛ kɛlɛ kɛ ministre tɔw ka baara bɛ o ka baara bɛ hali alaman tɛ carte gansan o tɛ sɔrɔ wallahi a tɛ sɔrɔ courant an tɛ kuma o kan o t'an ka problème ye maliyɛn bɛɛ ye panneau don a ka so kɔnɔ courant bɛ heure 3 la o tɛ maa si déranger c'est pas notre problème voilà Ibrahim ka nin baara ninnu ala et puis cadre bɛ Mali kɔnɔ cadre bɛ yen DG bɛ yen directeur bɛ yen DAF bɛ yen secrétaire bɛ yen mais c'est incompréhensible quoi incroyable Kayi sira tigɛlen don Kayi sira tigɛlen don terrain sira fana tigɛlen don voilà ministre des transports an kɔni t'a dɔn fɛn fɛn bɛ yen siraw tɛ sɔn sanfɛ sira o tɛ yen duguma sira tɛ yen terrain fana o tɛ boli la o tuma a sigikun ye mun ye a sigikun ye mun ye jamana in kɔnɔ voilà Bamakɔ n'i ye Kita ni Bamakɔ jateminɛ wallahi ba ko lahara taga wallahi Kita Bamakɔ Allahu akbar Kita Tukutu ayi b'a fɔ ko nɔ diɲɛ wulila voilà wallahi u y'a wari bɛɛ di sungurubaw ma Kita kɛra n'i wulila sɔgɔma fɛn min tun ye heure 2 bori ye mais sisan aw bɛ heure 5 de kɛ yanni Kita ni Bamakɔ cɛ voilà a ka ca ni heure 5 yɛrɛ voilà ça va pas ministre de transport vraiment n'an ma jateminɛ kɛ a ma nɔgɔ dɛ Assimi tantiri don a t'a bɔ yen o kɔnɔnalen don se ka tɔgɔma t'a dɔn bɛ taa cogo cogo voilà fɛn bɛɛ tiɲɛlen don fɛn bɛɛ tiɲɛlen vraiment non tɛ ça va pas wallahi voilà Kayikaw kɔni anw datugunen don Kayikaw datugunen don parce que hali ka da sira tɛ yen ni Bamakɔ n'a diyar'i ma i b'a fɔ k'i ni ka tigɛ voilà wallahi voilà aw ni ala cɛ aw yɛrɛ k'a lajɛ kelen bɛ Kayi sara b'a bolo cogo min na quoi madame c'est à dire que madame Dembele Madina Sissoko Assimi Goïta wololo tanti a bɛnkɛ muso wallahi ni ye Mali ŋɔni ye Mali kɛ ma famille d'abord ninnu ka jugu ni IBK yɛrɛ aw yɛrɛ ka Kayi sara lajɛ dɔrɔn a ye Kayi sara lajɛ Kayi sara filɛ tan cogoya la faden sago ninnu dɛsɛra ka sara labɛn miliyari 18 k'a bɛɛ dun cɛ sani n'i miiri a y'a lajɛ dɛ ni Assimi tanti de Madina Sissoko ni n'an ka wari dun terrain tɛ yen sira tɛ yen foyi tɛ yen wari fana suɲɛna kuma banna capitaine bɛ baara de la o que Dieu bénisse le capitaine IB c'est le meilleur président de toute l'Afrique wallahi capitaine ala ka barika don la capitaine ɲɔgɔn président tɛ Afrique bi ni ye ne ɲininka wallahi billahi qu'on le veuille ou non c'est le meilleur président hein que Dieu bénisse le capitaine tout mon soutien vraiment merci beaucoup o de tun bɛ ne bolo k'a fɔ bɛɛ lajɛlen na maliyɛn bɛɛ lajɛlen y'a ye réalité filɛ bɛ ɲɛkɔrɔ voilà an bɛ nin na wagati min na Assimi tɛ se ka Mali jɔ parce que Assimi bɛ ka n ka wari di sungurubaw ma wagati min na capitaine bɛ ka sira di Burkinakaw ma o wagati kelen Assimi Goïta bɛ ka Mali wari don produit la k'a d'a ka sungurubaw ma a ye Batulu photo lajɛ ban Batulu nin bɛɛ ye mɔgɔ kelen de i b'a fɔ ko waranin kalan a métamorphose la Batulu k'i ye mɔgɔ finman de Assimi Goïta y'a ta dɔrɔn k'a k'a ka sunguru ye dɔrɔn a kɛra muso jɛman ye i ɲɛ t'a la an ka jamana nafolo de bɛ taa k'o don produit la aw b'a kalama ko Batulu bɛ ka ko dɔ kɛ dugu la n bɛna tila k'o sɛgɛrɛ fɔ a ɲɛna peut-être sini n b'o video kɛ Maliyɛn o de kun don ɲɛtɛ Modibo Kone ka sunguru ko fana bolila o fana bɛ ka taa vacances kɛ Côte d'Ivoire ɲɛtɛ a denni ɲin tolilen min filɛ nin ye Modibo Kone sunguru Evelyn Jack ko fana taara e ye service de renseignement ye e ye sunguru ka taa yɛrɛ sɔrɔ jamana min n'aw ka jamana ninnu ten kosɛbɛ Ivoirien bɛɛ n bɛna bi jɔ n bɛ video spécial kɛ ale kan an b'o video spécial kɛ an bɛ tila ka don détail la ala ka barika don Mali la ni ne kun b'an bolo ka yira maliyɛn den bɛɛ lajɛlen na maliyɛn fɛn fɛn bɛ Faransi Italie Espagne Angleterre Amérique Canada ka wari ci nɔgɔya la a bɛ Sendwave application télécharger a photo filɛ nin ye n'a Sendwave application télécharger a bɛ ne ka kɔrɔ promo don urgent 10 € bɛ na o y'aw yɛrɛ ta ye
o kofa abaka code abaka bank information be du na bank information be do somo be malla Sénégal Côte d'Ivoire Cameroun abolu ko orange numéro ta nu to kombe 40 ka na war chuma pas orange mo na sur place woto jabe warchi drome kila wata sara